An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔ tuma bi ye alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 5nan mɛ kalo don bi o tile 5 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye seli fitinin kalo ye an baladan k'a fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 10 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wuladan k'a fɔ an ka jamana ma ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ ko dansigira Mali ni Faransi kɛlɛkɛcɛw ka baaraɲɔgɔnya minnu tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o baara minnu n'i y'a sɔrɔ n'o tun bɛ sen na ka dansigi o baaraw la o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ lakana o ko bɛ cogo jumɛn de la yirala k'a fɔ bi wulikajɔ min tun taara ka ɲɛsin mura ma n'o kɛra an ka jamana lakanabaw fɛ o kɔfɛ ko jadewala tigilamaw tilala ka segin ka na maaw gɛn ka bɔ mura kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se an ka jamana kɔnɔ na a yirala k'a fɔ bi Faransi jamana hali bi olu bɛ k'u ɲɛ gɛrɛ bɔ ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma k'u bɛ nkalon nana ta ka ɲɛsin olu ma o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se RFI kɛra n'i y'a sɔrɔ Faransi ka kunnafonidiso min bɛ an ka jamana kɔnɔ na olu gɛnni ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasɔn ma balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ bi bi in na an ka jamana ma ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ la gɛrɛntɛ min talen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na o ye wulikajɔ kunba de ye a yirala k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ na jɛkulu dɔw n'i y'a sɔrɔ olu bɔra dɔgɔfuranya in yɛrɛ kɔnɔ na ka taa Togo o taama tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka taa ye kɛnɛ kan fɛɛrɛ jumɛn de bɛ n'o kan ka tigɛ ka ɲɛsin an ka jamana bɛn ni kelen ɲɛ ma ɲɛta ka ɲɛsin an ka jamana ma sango gɛlɛya minnu b'an ka jamana sen na fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ko taama in b'o hukumu kɔnɔna na minisiri b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnabali ma Ntɔma Abdulaye Diop ale y'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛɛ yɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana in basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ k'o ye wulikajɔ kunba de an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi bi in na ɲɔnɔnna mara kɔnɔ na maaw caman bɛ yen minnu sirannen bɛ kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi basigibaliya kɔni cɛnaya kɛ o b'a la ka cogo kuma ni kuma yɔrɔ ni yɔrɔ fana ni wulikajɔ ma kɛ hali bi ka dɔ fara kɛtaw kan ko ɲinɛ kɔni sɔmiyɛ ko maaw siranna fɛn min ka dɔn k'a fɔ sɔmiyɛ tɛmɛnen in na e ka dɔn nata in Ala k'an kisi n'o tɛ maaw kɔni caman hakili la gɛlɛya bɛ sɔn ka don kow la dɛ nka maa caman ka fɔ la ko wulikajɔ dɔɔni min bɛ sen na hali bi u ka nin de caya tiɲɛ don baaraw bɛ sen na nka hali bi u ka dɔ fara kɛtaw kan n'o de kɛra basigi kɔni k'i ka dɔn faso dɔw bɛ k'u bolo mana b'o nɔfɛ cogo min na ɲɔnɔnna lamini kɔnɔ na k'o bɛ sabati maa caman ka fɔ la k'u bɛ wulikajɔ min na tiɲɛ don ni lakanabaw kɔni bɔra yɔrɔ min na e ka dɔn maaw bɛ tɛgɛrɛ fɔ jamana ka bon o bɛ bɔ nin yɔrɔ in na ka tila ka taa nin yɔrɔ in na n'u taara d'a ma jadewala tigilamaw bɛ n'u kan b'o yɔrɔ la ka tila ka tiɲɛni ta ka ɲɛsin o ma fɛɛrɛ de kɛ maa caman ka fɔ la n'u taara yɔrɔw la u mana wulikajɔw kɛ ka jadewala tigilamaw kɛ u ka bago o yɔrɔ de la n'o ye ka se ka sigi o yɔrɔ la ye o ye maa caman hakilila ye kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi hali bi dɔ ka fara kɛta ka sango basigi lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Masina marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya yirala k'a fɔ o yɔrɔw la k'i ka dɔn ko nin waati laban ninnu na jadewala tigilamaw kɔni u b'a la ka ye yɔrɔ ni yɔrɔ sango ni maa min ka dɔn k'a fɔ sɔmɔnɔ ka na Bogo wɛrɛ mara suruna la dɔw fana tɛmɛnen na u ye ka dɔn k'a fɔ minɛni kɛ yɔrɔ min na a yirala k'a fɔ ko kabini kunungo jateminɛw ye i ka dɔn k'a fɔ a yira k'a fɔ ko jadewala tigilamaw k'u tun bɛ munumunu dalu la o yɔrɔ dɔw la wa bi dun an b'a ladan k'a fɔ u kan ka bɛn o sugu kelen ma maa caman ka fɔ la k'i ka dɔn k'u kɔni bɛ yɔrɔ minnu na bi u tɛ ka dogo yɔrɔ caman na ye ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka se ka wulikajɔ kɛ k'u kunbɛn k'a dɔ bɛ dɔ la e ka dɔn maaw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ u bɛ se ka tiɲɛni wɛrɛ ta ni ka ɲɛsin an ka jamana ma an bɛ dugawu kɛ Ala kana kɛ ten jamana in basigi na lafiya bɛna sira o sira fɛ Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaw k'u bɛ wulikajɔw la ba fila bɛ marabolo kɔnɔ na u ka sɛgɛsɛgɛli k'u y'u tɛgɛ da zunba kule dɔ kan n'i y'a sɔrɔ u ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ telefɔni a bɛ maaw ka telefɔni kɔni ka se k'olu ŋanamu an b'a ladan k'a fɔ k'a minɛ ne telefɔni min ye ko telefɔni caman a bɛ gendarmelakaw ka bolo kan nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw b'a la ka ta ka ɲɛsin a ma a yirala k'a fɔ
ko ni ma ko fole min filɛ ni y'a sɔrɔ minɛ b'u fɛ k'i ka dɔn ko a sɔn ye fɛn caman ye fɛn minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ dangari maaw ka wulikɛjɔw la ka se ka maaw n'u tɛgɛla fɛnw ka dangari olu la k'i ka dɔn ko nin minɛni min filɛ a bɛ kɛ so ye sɛgɛsɛgɛli caman bɛ yen ka se ka tɛgɛ da o kan an bɛ dugawu kɛ a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen ala ka fura bɔ a kelen ka bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma n'an bɔra ye min ye ka dɔn ka fɔ Gawo marabolo kɔnɔ na olu ka marabolo bɛ yen n'a bɛ wele ko Soni Albert o mara kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin ka dɔ n'o ye sifinnaka ye san 15 bɔɲɔgɔn k'a ye muru turu denmisɛnnin dɔ fana na o kɔni kɛra maaw caman fɛ ka se ka ye bi lakanabaliya bɛ yen tiɲɛ dɔ kuma ni n'a ɲɔgɔnnaw kɔni k'i ka dɔn n'u tɛ ko ye komi n'a bɛ bala maa la bi na sango jamana kɔrɔfɛla fɛ nka maa caman ka fɔ la kuma min nin kɛra lakanabaw kɔni tɛgɛ da kan nka dɔw ka fɔ la yalima nin tɛna kɛ fɛn dɔw ye denmisɛnninw bɛ ɲɛnaminima fɛn minnu ta ka se ka nin ɲɔgɔnnaw kɛ ten muru kɔni e ka dɔn o kɔni kɛlen bɛ fɛn bi n'a tɛ dugu la denmisɛnnin caman bolo ko fɛɛrɛ kan ka se ka tigɛ ka se ka dɔn bi mara an ka i ka dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o la tiɲɛ don jamana kɔnɔ bɛɛ ko lakanabaw olu k'u jɔ jɔra nka bɛɛ lajɛlen kan ka i ka mara kɛ i ka so fɔlɔ de n'o sabatira nin dɔ bɛ la i ka dɔn ka fɔ cɛnni dɔw bɛ yen an kun di da o kan ko maa caman kan ka wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen kɛ i yɛrɛ ka du kɔnɔna ka yɛsi ye ma e ma ye mara kɛ i ka dɔn ka fɔ i ka du kɔnɔna na dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya dɔw bɛ yen an kun di da o kan ko bɛɛ lajɛlen kan ka se k'o de sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ka jamana in ka se ka bila Mali tun bɛ minɛnkɔrɔ min kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ o tun ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin an ka jamana ma ni basi lafiya ye o hakilila yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ bi na furuba kaburu ko min n'a kuma bɛ i ka dɔn ka fɔ gosi Faransi jamana yɛrɛ ka fɔ fulu ka wulikɛjɔ de kɛ ka se ka an ka jamana fɔcogow la ka se k'i ka dɔn ka fɔ nkalondala ta ni ka ɲɛsin an ka jamana ma o kuma ɲɔgɔn sama min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ yɛrɛ wolola fɛn min na ka se ka Faransi jamana yɛrɛ ka yir'u la k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ hakilila de Adama Jara Ben le cerveau ale ka dɔn ka fɔ CNT maa ye yɛrɛ wolotɔn an b'a la k'a fɔ o ɲɛma fana don o baara minnu bɛ bi ani bi wulikɛjɔ min b'an ka jamana yɛrɛ nɔfɛ sango lakanabaw kunda ka se ka tɔgɔ cɛn ta ka ɲɛ suma Ben le cerveau b'a ɲɛfɔ ale b'a tɛgɛ cɛn Faransi ma an ka lamɛn attaque minnu kɛra ka ɲɛsin an ka kan saba ninnu ma n'i ko k'i b'a analyser k'a lajɛ i bɛ banbagaci wale kɛbaga ninnu fɔlɔ u tun bɛ dugu kunturu minɛ donc u b'an ka finitigilakaw yɛrɛ bɛ kɛnɛ bila olu bɛ dugu kunturu minɛ kɔfɛ u tun bɛ na u bɛ kanw ci u bɛ kanw minɛ u b'u sigi u bɛ fan bɛɛ filmer sisan u mana na ka na kanw attaquer hali doni ka gɛlɛn u ma u bɛ opération kamikaze de la o bɛ mun yira ça veut dire que armée ka monter en puissance min bɛ ka fɔ ye tiɲɛ gɛlɛya caman bɛ se ka na an bɛ guerre format min kɔnɔna na a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ dɔw ye nka halisa ni u ye attaque kɛ kuma o kuma o nɔ ko na armée bɛ riposter donc ni min ka kan o bɛ ka da u kan donc min bɛ ka kɛ o ye tare o ka ɲi ka fɔ puisque an kana ɲinɛ victoire min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ terrorisme kɛlɛ la farafinna kɔnɔ o de kɛra Mura la o victoire min kɛra u ka lieutenant caman de perdre la donc fɔ a ka sabati kunkolo la k'an jɔlen don quoi donc n'o kɛra a bɛ mɔgɔw galabu kɛlɛ kɔnɔ ka se ka taga ɲɛfɛ min ye gosi foroba kaburu ko ye bamananw ko taaba tɛ ko ɲuman kɛ e Faransi i ye kan di le 19 avril le 20 avril i taama i ka doronin gulon ka tila tuguni k'a fɔ ko su minnu yera n'olu tolilen don k'i bɛ Mali finitigilakaw ani an ka tigɛ di ɲɔgɔnmabagaw n'o ye Irisi ye k'i bɛ olu jalaki o baara la anw ko armée malienne min bɛ ka sigi faama ka intérêt jumɛn b'o la k'o kɛ an dun b'a kalama k'olu ka convoi dɔ bɔra Côte d'Ivoire ka tɛmɛ Burkina ka na tɛmɛ Niger fɛ ka na se fɔ Gosi kɔnɔna na o convoi min a tɛmɛtɔ a su cayara kosɛbɛ dɔgɔkun labanw na a fɔra Gosi yɛrɛ kɔnɔ ko bagangɛnna dɔw tununna Faransi yɛrɛ ka kunnafoni siraw fɛ u jɔr'u la maa minnu fana wulila k'u b'olu ɲini olu fana tununna donc o bɛɛ taara min olu dun ka général dɔ ko Salo ko pour que Faransi ka se ka Mali dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ko il faut 15 ans tagali ko tun t'olu de kɔnɔ olu de tun bɛ k'u deli sara u bɛ ka wulikajɔw kɛ o de y'a to u ye doronin gulon kabiri u ma taa fɔlɔ u ye doronin gulon donc i b'a dɔn u ye lamaga fɛn fɛn kɛ Gosi ka taa wari di sifinnakaw ma k'u ka bɔ k'a fɔ ko armée malienne bɛna taa ka bɔ Gosi k'u lakanalen tɛ o kibaruyaw n'o video n'o jawa n y'o bɛɛ sɔrɔ Gosi kaw yɛrɛ ko tiɲɛna n'a fɔra u ka taa tiɲɛ dɔ bɛ kɛ waliden kuranin fɛ nka k'a fɛ ka tɛmɛ a ba ka suya bɛ bange i la. an balodan k'a fɔ ni tun ye Adama Jara Ben le cerveau kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye France 24 ni RFI n'o ye faransikɛw ka kunnafoni so fila bɛɛ lajɛlen ye an ka jamana maa ɲɛmaaw ye baaraɲɔgɔn dilan ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'u ka sɛbɛnfura yɛrɛ ka bɔsiw la u tɛna baara kɛ an ka jamana kɔnɔ na bilen o kuma min n'i y'a sɔrɔ n'o baara min o bɔra ka kɛ an ka jamana fɛ min y'an ka sariya dɔnba dɔ ye n'i y'a sɔrɔ maître Cheikh Umaru Konare ale ko k'u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka se ka i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ka se k'u wele bɔgɔ di ne k'a la maître Cheikh Umaru Konare kuma min fɔ o filɛ. RFI ni France 24 ka gɛnni d'abord il faut rappeler que u gɛnna de parce que gouvernement ko k'u bɛ ka
su dingɛ ko kuma min fɔ k'o tɛ tiɲɛ k'u bɛ ka Mali gouvernement tɔgɔ tiɲɛ u bɛ ka Mali état tɔgɔ tiɲɛ wa u bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw fujunu armée kɔrɔ donc k'o ye wale min ni gouvernement tɛ se k'a to yen a ka continuer o de kosɔn u y'u suspend mais nin bɛ jate décision administrative de o kɔrɔ de jamana y'a décider ka RFI ni France 24 gɛn RFI ni France 24 n'u ma content o décision kɔrɔ u bɛ se ka taa Mali tribunalu ɲɛkɔrɔ pour que ka décision annuler ka bɔ yen o sariya b'u pour que k'a dɔn ni sariya don ni sariya tɛ fo kiiri de ka kɛ mais a bɛ se ka kɛ fana u yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ u ka jate la u ka baara u tɛna se ka kɛ librement Mali la donc u tɛ recours kɛ sariya b'u yamaruya u ka recours kɛ donc a tiɲɛ n'a a nkalon a sariya sɔsɔ n'a sariya sɔsɔ baliya o bɛ dɔn ni kiiri de kɛra mais yanni kiiri cɛ gouvernement dɔrɔn de ka tiɲɛ bɛ dɔn ka sababu kɛ fanga bɛ gouvernement na k'olu fermer fanga bɛ justice de la ka gouvernement ka décision wuli ka bɔ yen i n'a fɔ fanga bɛ gouvernement bolo ka directeur dɔ wuli mais fanga b'o directeur fana bolo ka gouvernement ka wulili décision attaquer Mali ye sariya jamana ye donc RFI ni France 24 tant que u ma o attaque kɛ an tɛ se ka kuma tiɲɛ n'a nkalon dɔn. Ni tu ye maître Cheikh Umaru ni tu ye ale kan ye an ka jamana lafiya n'a basigi bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔrɔ n'an bɔra ye France jamana an b'a dɔn k'a fɔ accord de défense min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ Mali finitigilakaw ni France finitigilakaw ka segin u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara minnu bɛ yen n'o kuma tun bɛ ka fɔ k'a tun bɛ ka kɛ a ɲɛjugu de kan n'a fɔra Musa ni ta ye kɔmɔ ye kɔmɔtigi y'a langolo don ni kɔmɔ bɔra Musa ni se ka jɔ ko jamana fila in ko Mali ta de kun kelen b'o ye o kɛra sɔrɔ ye baara in ka se ka jɔ o min jɔra an b'a dɔn k'a fɔ ministre b'an ka jamana kunna n'o ɲɛsin Mali jamana wɛrɛ ni ɲɛ ko ɲɛnabali ma Abdoulaye Diop ale ye ɲɛfɔli k'a ko ka an ka lamɛn. Gouvernement y'a jira k'a fɔ mɛ kalo tile fila k'a fɔ français ka barika min bɛ ani Takuba olu o bɛnkan ni o kuma banna pewu o jɔra anw fan fɛ donc o fila de don sisan nɔ mais sarati t'o la o kɔni o ko banna sisan o kɔrɔ sisan nɔ an bɛ se ka faransi dɛmɛ de u b'u ka minɛnw cɛ cogo min ka taa u n'an ka sɔrɔsiw bɛ baara k'a la mais fɛn o fɛn t'an ka sariya batu o tɛ se ka k'an fɛ an y'a jira fana k'a fɔ o décision minnu taara o ye pour que k'an ka jamana yɛrɛ lakana de parce que aw yɛrɛ y'a dɔn jamana bɛ hukumu min kan sisan opération caman de bɛ ka kɛ Mali fan caman kɔnɔ pour que ka se ka jugu ninnu kɛlɛ o hukumu kɔnɔ mɔgɔ caman yɛrɛ sera ka segin ka n'u ka so n'a bɛ fɔ ko personne déplacée o fana kɔnɔ gouvernement ye zone dɔw de dayɛlɛ n'a bɛ fɔ ma ko zone d'exclusion aérienne o kɔrɔ ye an ka jamana sankolo kɔnɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ k'a fɔ ko an ka Mali sɔrɔsiw dɔrɔn de bɛ se k'u ka pankulu lapan o yɔrɔw kɔnɔ parce que an bɛ kɛlɛ de la an bɛ baara de la ni mɔgɔ wɛrɛw nana an bɛ don ɲɔgɔn na kɛlɛ bɛ a bɛ ɲagami donc ni dunanw ka avion ni fɛnw bɛ na gouvernement b'u yamaruya a bɛ couloir dɔw d'u ma u bɛ se ka taa min kɔnɔ donc fo bɛɛ ko o de sabati an ye décision min fana ta an y'a dɔn décision gɛlɛn don mais a bɛ taa Mali ka intérêt de la a bɛ taa Mali ka souveraineté de la Mali ka se ka a yɛrɛ ta mais o fana kɔrɔ tɛ k'an tɛ fɛ an ni mɔgɔ si ka baara kɛ an ka jamana minnu b'an da fɛ jamana wɛrɛ minnu bɛ fɛ ka na ka Mali dɛmɛ n'u b'a kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ n'u b'a kɛ k'a fɔ ka Mali niyɔrɔ sigi hali n'i y'a jamana yamaruya a ka fɛn dɔ kɛ fo o jamana nin ka na u ka kumu fɛ a ka kɛ bonya de kɔnɔ bon n'a bɔra o cadre kɔnɔ k'a fɔ ko jamana min bɛ ka wuli ka taa fan caman ka datugu jamana ɲɛ k'an ka kow bɛɛ gɛlɛya donc i tɛ se ka kɛ an teri ye ka k'an jugu ye en même temps donc o de y'an lase nin yɔrɔ ma an b'a ɲini bɛɛ k'a faamuya ka gouvernement dɛmɛ a ko nin ka se ka kɛ an y'a fɔ a taga cogo min na donc 2014 nin kɔni o bɛnkan nin bɛ ban yan ni kalo 6 mais Barkan ni Takuba o kɔni fo sirilo la ka bɛn mɛ kalo o tile fila ma donc o de kun ye kunnafoni ye an kun bɛ fɛ ka min lase jamanadenw ma jamana ɲɛma tɔgɔ la ani gouvernement ɲɛma tɔgɔ la ani gouvernement ka laseli la n'o bɔra kunu ka a walawalaw ye donc halisa an bɛ barika da an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye an bɛ barika da an ka sɔrɔsiw ye u bɛ cɛsiri min na k'a fɔ ko jamanadenw b'u kan ni fɛɛrɛ fɛn o fɛn sirila hakilina wɛrɛ t'a la k'a fɔ dɔrɔn k'an ka sɔrɔsiw ka se k'u dɛmɛ u ka se ka baara kɛ tilennenya la u ka baara kɛ pour que ka se ka kɛ maliyɛnw ka nimisi wase ka lakana lasegin jamana kɔnɔ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye ministre Abdoulaye Diop ni tun y'ale ka ministre min ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma a fɔra cogo min na min da ka di Mali la ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen o hukumu kelen kɔnɔna hali bi yɛrɛwolo tɔn olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka yira k'a fɔ ni hakilila in olu nisɔn ka da kɔnɔna na ani yɛrɛwolo ka baaraw kan ka kɛ kɛcogo jumɛn la o kumatigi tun ye maa min ye u ka kuma lasela Siri Kuyate b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. an b'a dɔn k'a fɔ yɛrɛwolo ye tɔn ye tuma o tuma ka bɛn bi ma ne bɛ fɔ k'a fɔ ko kolo an ka kalan a bɛ ye k'a fɔ an bɛ ɲɛnajɛ ɲɔgɔn kɛ min wele fasikala ko assemblée
bi o kɛnɛ kan a bɛnna ni wagati min bɛ tali kɛ kibaruya duman na kibaruya min ɲɛsinna an ma ka bɔ an ka fanga duman bɛ tali kɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ la Faransi min n'o dagabilen tun an la ka bin wagati jan n'a nana k'a fɔ k'a bɛ bɛn sɛbɛn bɛ ni ɲɔgɔn cɛ lakanata sira fɛ faamaw ye laseli kɛ ka bɛn kalo tile 2 ma san 2000 ani san 22 k'a fɔ ko olu b'a laɲini fo ka sigi o ko da la an nana kibaruya de ka assemblée kɛnɛ kan bi donc a y'a kanu ka kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen wele walasa u ka se ka jɛnɛbɔ a kalama ko malidenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don o waleya la. Mɔgɔninfin dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ u ka ko ma nɔgɔ ka sababu kɛ kuma caman mɔgɔw bɛ fɛn caman na jamana in kɔnɔ a fɔ fana bɔra o kan ka min kɛ a bɛ k'a fɔ fanga tɛmɛnen ta kɛra film ye o de ye ni fanga sɔrɔla ka ban cɛ ti fɔ bilen sira tilennen tɛ tabiɲɛ donc yɛrɛwolo dun ka taabolo kɔnɔna na an bɛ se ka jamana in mara mais n'an ma mara an k'an jija an ka tiɲɛ labaara o tiɲɛ labaarali nɔ kan a bɛ se ka kɛ minnu bɛ fanga la u bɛ se ka fili ou bien a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ tila ka sigi n'o fili nana an k'olu fili lakile mais ni dɔw bolo k'a fɔ k'olu t'a la k'an ka tɛmɛ n'a ye ni an ka jɛ ka fili ɲɔgɔn fɛ o tuma an ka jɛ ka faso janfa ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ka faso tiɲɛ ɲɔgɔn fɛ o de kɛra taabolo kɔrɔma ye donc Mali kura olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc finalement komi yɛrɛwolo tɔn kɔnɔna na hakililako de bɛ yen jateminɛw de bɛ yen ko bɛ se ka kɛ sira min fɛ o de bɛ yen maintenant dɔw b'a kɔnɔ bi olu b'a kɔnɔ ko a sababu kɛ dɔrɔn a bɛ n'a fɔ olu ka jate la wagati dɔ sera wari bɛ se ka sɔrɔ la ou bien wagati dɔ sera kɛnɛ banna ɲama t'a la bilen donc olu de bɛ se ka nin kuma fasugu fɔ donc o kuma kɔnɔna na an b'a jigin dɔrɔn k'a fɔ peut-être u bɛ fɛn kɛ o tɛ fɛn min si dɔn yɛrɛwolo tɔn ye an b'a ye k'a fɔ an bɛ waleɲuman dɔn tɔn min b'a ye k'a fɔ dugutigiya o ka se ka don ba la o donni ba la fo ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka dusukun sama ka se waleya ɲuman ma waleya ɲuman o bɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu sɔnna k'u jɔ faso ye o bɛɛ la a bɛ ye k'a fɔ Umaru Keyita de kɛra Mali sababu ye o nɔ kan an b'a ye k'a fɔ ale kɔni kɛlɛla janfa sera a la janfa min sera a la minnu y'a kɛlɛ a n'a ka hakilina a n'a ka kɛlɛ ala ye danbe ni hɔrɔn min di faso ma o y'a ɲini k'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ donc a bɛ ye k'a fɔ Umaru Keyita fana a y'a jigi ala kɔfɛ ka jigi kɛ jamana jeunesse donc jeunesse fɛnɛ ta a yira k'a fɔ ko vraiment wuli min kɛra a wuli a ma ta kunnaya fɛ a bila kulo kulandiw kɔnɔ donc san 45 a taalen kɔfɛ ka bɛnnasigi kɛ k'a yira a jɛw la k'a yira a yɛrɛ la k'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko tiɲɛ de bɛ laban san 45 kɔfɛ o tagamaba de bɛna kɛ yɛrɛwolo fɛ donc o kura gudɔrɔma sanfɛ k'a daminɛ Maliba la ka taa fo Kaburudo la an jama bɛna bɔ Mali kɔnɔ yan ka taa kuma ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye a n'a su bɛɛ lajɛlen a n'a jɛw bɛɛ lajɛlen ka tila ka yira diɲɛmɔgɔ la ko y'a to an ye nin baara kɛ yaasa jeunesse ka dɔn mun de kɛra yanni o cɛ laseli bɛna kɛ ka se ka ko caman fɔ jamana in kɔrɔlen na pour que mɔgɔw ka se k'u cɛsiri ka bɛn ni ko minnu bɛ senna bɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sidiki Kuyate yɛrɛwolo i kɛra olu tɔnden olu ka kuma lasela don a fɔra cogo min na jamana in basigi lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye parti politique bɛ wele ko CODEM k'a dɔn k'a fɔ jamana ministre ɲɛma Dr Sokoli Kokala Mayiga talen kɔfɛ CNT ɲɛkɔrɔ n'a y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛn kɔni bɛ fɛn min bɛ yen n'o kɔni bɛ kɛ san 2 n'o ye kalo 24 ye o kɔni bɛ kɛ furancɛla fanga kunda kɔni ka sangani ka dɔ k'a fɔ bolodali min bɛ jamana ɲɛmaw ka bɛnɲɔgɔnya hokumu kɔnɔna na o min fɔra CODEM ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ olu kɔni o tɛ bɛn olu ma o y'a kɛ ka da kun min kan u ka kulu kɔnɔna na min ye ka dɔ k'a fɔ Amadu Aya ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. An fɛ 24 mois tɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ 18 mois in a sɔrɔla cogo di fo ka mɔgɔw kana ɲinɛ a kɔ an bɛɛ de bɛ Mali kɔnɔ yan 18 mois a négociera de jɔn de y'a négocier c'est le CNSP ale fa a kɛra maintenant kuma la sonya charte ye 18 mois de fɔ olu taara n'o charte ka fɛngɛ de mais les 18 mois là n ko consultant de baara kɛ ne b'o consultant o bɛ hali sini o bɛ ministère la olu de ye chronogramme de kɛ ka bɛn 18 mois ma et charte fana ye 18 mois de fɛngɛ mais la CEDEAO était sur 15 mois mais u bɛnna kan ni 18 mois ye bɛnkan don donc les 18 mois de la charte ni aw y'a ye k'a fɔ a tɛ se ka respecter aw kan ka mun kɛ aw kan ka jamanadenw de wele k'a fɔ bon an tun ye nin de fɔ ce n'est pas possible mais i tɛ se ka i yɛrɛ en tant que premier ministre an b'a ye an bɛ ka mɛn k'a fɔ ko négociation bɛ yen bɛɛ sigilen bɛ ka négociation de makɔnɔ k'a fɔ aw bɛna bɛn date min kan hali n'a kɛra 10 ans ye o n'a kɛra 5 ans ni maliyɛnw bɛnna kan o tɛ problème anw ma an ko c'est du mépris k'a fɔ parce que question posée kan CNT la i bɛna dɔrɔn i b'a fɔ ko non c'est 24 mois parce que président ye 24 mois de fɔ o 24 mois in kɔnɔna na e dun ko ma ko les discussions sont en cours mais président de CNT y'a wele min kama a ye mun fɔ a rentrée la a ko an b'a dɔn an bɛ nin e wele k'i ɲininka i bɛ baara min na a nata n'a kɛ e ni CEDEAO ka ɲɔgɔn faamu a nana o de la o donc a tun ka na fɔ bon an bɛ nin baara de la 24 mois in a bɛ se ka kɛ CNT mɔgɔw y'u ka charte révisée ni k'a fɔ de 6 à 5 ans. Donc moi je pense que à Manganga voulait aérer, ani CNT ma béaka, k'a faut c'est 24 mois. Ani Malien ma béaka, que c'est 24 mois. Donc en boulot, bara ticket. Et puis na n'y fois on dit. Donc au lieu comme un communiqué bon k'a faut, un mi vraiment au bara mi bet de mana donc fragnon. Ambalodan k'a faut
fɛn ka dɔ ka fɔ bɛnɲɔgɔnya ye u bɛ sabati sira min fɛ an ka jamana kɔnɔ ale ka Mali bila sira kan ni tun ye CODEM olu ka dɔ ka fɔ secrétaire tɔgɔ la n'i y'a sɔrɔ n'o ye Amada ya ni tun y'ale kan jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ale ka Mali bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye logement sociaux o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana b'u jɔ a fɔra cogo min na ka se ka dɔ ka fɔ fantanw minnu bɛ yen ni Ala ma so nɔgɔya olu ma ka se k'olu kɔni dɛmɛ duko la duguba kɔnɔ na o baara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kun bɔra ka kɛ a yirala k'a fɔ tilani cogo fɔlɔ min tun bɛ yen k'i ka dɔn ko yuruguyuru kun don na kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye hakilila ta ko ka tila ka yɛlɛma wɛrɛ don cogoya kura wɛrɛ la nka o n'a tabalilen kɔnɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko min kɛra ko yuruguyuru dɔw b'a ko hukumu kɔnɔna na yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma Musa Manju Ture ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Musa Manju Ture jɛkulu min bɛ lafasali kɛ Mali soko kan ani Mali dugukolo kan ne y'o ɲɛmɔgɔba ye nin y'a siɲɛ filanan ye nin so kelen bɛ di ko fɔlɔ je pense que mankan cayara mankan bonyana fa a kɛra sababu ye jamanakuntigi yɛrɛ bɔra ka a ka responsabilité ta ka liste in ka annuler anw organisation de défense des droits au logement du Mali n'an ye jɛkulu min bɛ lafasali kɛ Mali soko la kabini a waati an bɔra ka kuma a welemada tun ye jumɛn ye k'a fɔ les 5 colonels u k'u farati o tun ye alerte de k'a f'u ye u k'u farati mun na parce que soko kɛlen don fɛn dɔ de n'u m'u farati a bɛna fɔ de ko politiciens ma sɔn min ma jamana in kɔnɔ ko sɔrɔsiw y'a kɛ liste fɔlɔ mun annulé la ani nin liste min bɛ sen na a bɛɛ fa kelen a bɛɛ ba kelen sabu an ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ liste mun annulé la M5 RFP jeunesse mun tun b'a kɔnɔ u y'olu bɔ a kɔnɔ premier ministre denmuso mun tun b'a kɔnɔ u y'o bɔ a la liste in ka famille Kamina caman tun b'a kɔnɔ u y'olu sama ka bɔ a kɔnɔ n'o ye le ministre de l'Habitat Birima Kamina donc o jamu tun bɛ yɔrɔ yɔrɔ parce que tɛmɛnen na jamu caman tun bɛ liste kɔnɔ u y'olu bɛɛ sama ka bɔ a kɔnɔ mais liste kelen de nana liste mun bɔra o don jateminɛw y'a yira k'a fɔ sariya sɔsɔ caman b'a kɔnɔ awa yuruku caman b'a kɔnɔ anw bɛ kuma ni dalilu de n bɛ bɔ ni n ka dalilu ye i b'a dɔn ni sow bɛ di sariya kisɛ dɔ de bɛ yen n'an k'a ma ko le décret 0351 du 8 mai 2015 n'o ye sariya kisɛ min bɛ kuma logement sociaux di cogo a minɛ cogo n'i ye so sɔrɔ i b'a sara san 25 kɔrɔ c'est-à-dire a sariya bɛɛ de b'a kɔnɔ hali sow bɛ di ni département b'a di a kan k'a di lahalaya minnu a bɛɛ b'a kɔnɔ anw y'a jateminɛ sariya 4 de sɔsɔra a kɔnɔ article 6 ko ni commission bɛ sigi ko commission ka baara ye ka jamanadenw a ka di minnu ye ka so ɲini k'olu ka dossiers de kunbɛn o article sɔsɔra parce que dépôt ma kɛ article fɛn fana mun sɔsɔra o ye article 7 de n'o bɛ kuma commission yɛrɛ sigi cogo kan ni commission bɛ sigi maa ni maa minnu kan ka don a la o article 7 in bɛ kuma o kan o article 7 in le 4 mars tɛmɛnen département ye commission mun sigi a commission sigi cogo sariya sɔsɔ b'a kɔnɔ anw ka jɔkulu n'an kan ka dɔ ye sabu baara dɔ de b'an na lafasali malidenw ɲɛ n'u tulo n'u da o de anw ka baara ye o ye lafasali baara ye donc yen u y'anw tɔgɔ sama ka bɔ o kɔnɔ mais bi a faamuyara kun mun na a kɛra an y'o dɔn bi a sariya 4 min sɔsɔra tuguni article 33 ko so tɛ di jamana in kɔnɔ so yɛrɛ fana n b'o fɔ mɔgɔw ye bi so yɛrɛ fana ma deli ka di Mali kɔnɔ ni fantanw ka hakɛ ma bɔ a la o bɛ di fufalaki a tɛ sara so bɛ di jamana in kɔnɔ kabini ATT tile kana bila bi la ni so bɛ di logement sociaux a fɔra sariya kisɛ in de y'a fɔ ko ka fantanw lujuratɔw Mali dɛsɛbagatɔw ko ka hakɛ dɔ bɔ k'a d'u ma fufalaki k'a kana sara pourcentage t'a la mais a pourcentage bɛ dépend so hakɛ de la o filɛ ka so min di tan on estime à peu près à 2000 logements an kɛlen ka calcul kɛ so 30 ɲɔgɔnna tun kan ka kɛ nin liste in na o so 30 tun kan ka di Mali fantanw ma mais bɛɛ lajɛlen ka taa liste lajɛ fantan tɔgɔ t'a la dɛ donc o b'a yira k'a fɔ baara in a kɛra sariya sɔsɔ bɛɛ lajɛlen fɛ kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Musa Manju Ture ni tun y'ale kan ye min ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya a ko kɔnɛ na u y'a fɔ cogo min na sɛgɛsɛgɛliw baaraw k'o bɛ sen hali bi an bɛ dugawu kɛ min ka dɔn k'a fɔ baara min n'a kɛra k'olu kɔni tɛna jɛn n'a ye nin cogo in na tan jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min na baara in yɛrɛ taabolo ye fɛn min ye ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kɔriko kɛlen bɛ n'a fɔra ko an ka jamana ko ɲinɛ san kɔnɔ na ko anw de kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ ye kɔriko la nka o n'a tabalilen kɔnɔ na kɔri sɛnɛnaw olu kɔni bɛ kulebilen la k'a sɔrɔ kɛ u bɛna ɲini ka bɔgɔ dun k'o sɔrɔ kɛ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ u ka kɔri a feerela de ko a wari ma sɔrɔ u sigira k'a kɔnɔ seli kɔnɔ la fo nin yɔrɔ in na ko ɲɛma sɔrɔla Joyila marabolo kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ Amadu Fofana ni bɛ lele k'ale ma karamɔgɔ ale b'an bolo nɛgɛ ka an ka lamɛn. Amadu Fofana de farajɛla mais bɛɛ bɛ nɔ karamɔgɔ de la an ma Joyila mara de la an ka commune Kaladugu de ko gɛlɛya jumɛn de bɛ aw fɛ an bɛ don min ko bi Joyila marabolo kɔnɔ na kɔrɔwari sarabala gɛlɛya de k'an kan yan nɔ hali sisan an ka kɔrɔwari sarabala an hakili la k'a bɛna bɛn ni sunkalo ye a ma se ka bɛn an hakili la k'a bɛna bɛn seli a ma se ka bɛn n'a fɔra ko faso ye sigi sɔrɔ kɔrɔwari la miliyari caman sɔrɔ hali sisan ɲama sɔrɔ kɔrɔwari ma sara ka ban fɔlɔ ne bɛ se ka sira Kaladugu mara la nɔ n bɛ dugu min kɛrɛfɛ dugu 10 kɔ n bɛ se k'o sira kɔrɔwari ma sara ye fɔlɔ ni faso ɲɛmɔgɔw m'a lajɛ k'a lajɛ a ka jateminɛ kɛ nin ko nin ye tɔɲɔ baaraw de ye quoi donc faso kɔni m'a se ka fɔ o ye kɔni u k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kɔrɔwari d'a ma an mago b'an ka kɔrɔwari aw b'a fɔ ko kɔrɔwari sugu jumɛn de don
an ka kɔɔriw taalen usine na an ka taa an ka warita sɛbɛn siɲɛ fɛ na kɔɔri wari ma sara o kan ka na sigi ko ni wuli sera ma k'an bɛ wuli de k'an bɛ taa an ka kɔɔri ta a bɛ se ka wari sara. An balala k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Amadu Kanye a fɔra cogo min na mɛ ni sugu nɔfɛ tɛ min ye u ka fɛɛrɛ bɛlen kɛ cikɛlaw hakɛ foyi t'u bolo jamana in kɔnɔ na an balala k'a fɔ min bɛ yen n'o ye dɛmɛɲɔgɔn ye ka ɲɛ suma u ka tɔrɔmɔɲɔ min bɛ yen fɛɛrɛ ka se ka kɛ o ka di a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn u bɛ dugukolo firigete yɛlɛmani nataw k'olu nɔgɔya n'o tɛ gɛlɛya bɛ jamana kan dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra yen an balala k'a fɔ an ka minisiriso bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛko ani batoko sabatili ma o minisiri ale n'i ka dɔn an balima kerecɛnnakaw sunkalo tile 27 tɛmɛna u ye ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan dɔw kɛ baara in yɛrɛ an balala k'a fɔ bato don Ala deli dɔw ka se k'olu baaraw sigi sen kan a sen fɛ minisiri Mamadu Kone baara in kun kɛ fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Sunkalo tile 27 ye o bɛnna an balima kerecɛnw ni évêques bɛ fara ɲɔgɔn kan min kɛ san o san a tako sabanan na ɲina Ala y'a kɛ an nana sɔrɔ évêques bɛɛ dafalen bɛ yan n nana mun fɔ o ɲɛnɛ o ye ka dugawu kɛ jamana ye i n'a fɔ kɔrɔni cogo min na an ka évêques ka baara lo anw bɛ anw tɛ yen o ka baara le ye nin ye o bɛ nin kɛ waati bɛɛ lajɛlen na mais ka waati kelen kɛrɛnkɛrɛn ka na sigi ka dugawu kɛ jamana ye ka sigi ka miiri jamana ka hami na o fana y'a dama ko wɛrɛ ye an b'an ka évêques fo o ra ko o barika la ka tila ka mun wɛrɛ ɲini o fɛ jamanadenw o bɛ ka cɛ fɔ ani kanbɛn min kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o ka continuer o la toujours parce que o b'a kɛ o ka églises ra o b'a kɛ o ka paroisses ra o b'a kɛ o sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o b'a kɛ lajɛnbaw ra o b'a kɛ lajɛn fitininw na ka tila k'a ɲini o fɛ o ka continuer o fɛ ne kɔni ne nisɔndiya bɛ bi parce que à chaque fois que ni nana an balima kerecɛnw ka yɔrɔ la vraiment e bɛ accueil min sɔrɔ a ka bon hakilina ma o nin bɛ e fɛ o bɛ e kanu e yɛrɛ ni Ala cɛ b'a dɔn fana o bɛ jamana fɛ o bɛ jamana kanu o bɛ dugawu kɛ jamana ye ni o dusukun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen mɛn Ala ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka jamanadenw don da kelen ko o bɔ da kelen Jean Zerbo yɛrɛ n'o ye ka éminence ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma parce que kolon min bɛ ale ra si kɔrɔbaya kɔnɔna na kolon min bɛ a kɔnɔna na diinɛ yɛrɛ mara kɔnɔna na waati ne nana bɛ leçon ta a fɛ donc an ka session ordinaire nin fana o président n'o ye Jonas Dambele an b'a fana fo a n'a balima tɔw k'o barikala o ka ladilikan ɲumanw na a n'o ka bɛrɛsirali hakilina ɲuman na. An balala k'a fɔ ni tun ye minisiri min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ a diinɛko n'a batoko ma a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana a bɛn na kelenya basigi Ala k'o sabati. N'an bɔra yen Mali minisiri ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ale ye folibilana ta kɛrɛnkɛrɛnnenya bonyamasegi ka ɲɛsin Rwanda jamana ma olu ye fɛɛrɛ jumɛn de kɛ e ka dɔn n'i y'a sɔrɔ siyago mankan tun bɛ yen n'o tun kɛra sababu ka gɛlɛya dɔ ye o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ye ɲɔgɔnma jumɛn de kɛ fo an bɛ don min ko bi u ni Mali bɛ ɲɔgɔn bolo sira jumɛn de fɛ Shokal Kokala Mayiga b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Kɛlɛ kun wulila siya dama dama ni ɲɔgɔn cɛ mais u sera ka ban sisan u bɛ bɛn de la an fana kan k'o lajɛ k'a fɔ ko Rwanda ɲɛmɔgɔw a président ani an ka président teriw de don u bɛ Mali soutenir u y'a yira MINUSMA yɛrɛ sigira Mali la 2013 MINUSMA soldats ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o ye Rwanda bi u ka chef d'état major min b'a armée ɲɛmɔgɔya la ale de kun ye Rwanda ɲɛmɔgɔ fɔlɔ u la soldats u b'a fɔ ko Kazura n'i y'o fo a ye baara min kɛ Mali la ka tila ka jamanadenw hakili jigin accord pour la paix et la réconciliation a kun bɛ signé don min na le 15 mai 2015 Afrique président minnu nana ka Mali dɛmɛ ka Mali soutenir Paul Kagame kun b'o la o b'a yira k'a fɔ ko Rwanda ye ɲɛsin Mali ma a mɛnna ka Mali dɛmɛ gɛlɛya la n y'u fo o la président tɔgɔ la k'a f'u ye ko Mali bɛ kɛlɛ min la bi o ye Rwanda ye kɛlɛ min kɛ kunun Mali danbe n'a hɔrɔnya k'o segi a ma ka Mali unité segi a ma Mali ka kɛ jamana kelen jamanadenw bɛɛ ka kɛ kelen farafarili t'a la siyako t'a la bɛɛ b'a fɔ k'i ye maliyɛn de o de ye Rwanda la donc n y'u fo la k'a f'u ye ko an ka to teriya la an ka président fila Ala barika la le colonel Assimi Goïta ali le président Paul Kagame bɛ teriya la o teriya nafa caman de b'a la an ka jamanadenw nana o foli la Mali président tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la institution de la transition bɛɛ tɔgɔ la ani Mali jamanadenw bɛɛ tɔgɔ la ka Rwandaw fo. An balona k'a fɔ ni tun ye Mali minisiri ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na min ka dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya ye o kumakan min bɛ sen na min da ka di an ka jamanaw la Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen
min ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ n'o ye ka se ka lakɔgɔli kɛ fɔcogo la nazaraw k'a ma ko formation k'o baaraw sigi sen kan o formation in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n'i ye jateminɛ bi baara tɛ jamana kɔnɔ na maaw bɛ se ka faamuya cogo min na ka se k'u lakɔgɔ baara kow ma daminɛ u ka se ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsu yɛrɛbakun ma o kɛra fara ɲɔgɔn kan ba ye an ka bɔ walakaw ka jɛkulu dɔ bɛ yen o sifinnakaw kɛrɛnnen na a ma ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ min ka dɔn k'a fɔ Jean Christian Denou ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Jean Christian Denou ne ye association AJDM secrétaire à la communication. An ye atelier de formation organisé parce que jamana kɔnɔ bibi na baara tɛ yen pour que ka jeunes ka insertion nɔgɔya u ka se ka projet dɔw k'u ye entreprendre u yɛrɛ donc o de hukumu kɔnɔna na an ye formation organisé entrepreneuriat la comme association yɛrɛ association bɔ min ye donc pour que jeunes gogo bɛ se ka formation sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la o hukumu kɔnɔna la an ye formation organisé donc a bɛ bɔ jeunes na a bɛ taa jeunes wɛrɛw fana b'a la parce que an ni association wɛrɛw bɛ ka an y'olu invité ka na formation in na an mɔgɔ 52 de don ni formation in banna bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ k'i yɛrɛ ye voilà a nafa fanba ye o ye. An baladan k'a fɔ a fɔra cogo min na min ka dɔn k'a fɔ nafasɔrɔ sira ala ka bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ kucɛlakaw fɛ yen olu ka commandant kura e ka dɔn o nana kɛnɛ kan tuma min na nana sɔnni baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan a ye wele bila maa ɲɛmaa ma u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na baara minnu kan ka k'u fɛ commandant kura in n'i y'a sɔrɔ o ye préfet a tɔgɔ ye Abdoulaye Dakatira a ye kuma min fɔ kucɛlakaw ɲɛkɔrɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Abdoulaye Dakatira ne ye kucɛla préfet kura ye président du conseil sectoriel ani maire hali n'an ɲɔgɔn ye tɛmɛ na ten mais an ma ɲɔgɔn ye officiellement donc an y'a décidé bi au nom de plusieurs autorités au nom notamment du gouverneur de la région de Kucala et à mon nom personnel ka foli bila u la ka sanbɛ foli kɛ ani k'an présenter u la k'an ka mission f'u ye hali n'u b'a dɔn préfet ye min ye mais n y'u rappeler préfet ka mission ka kɛ min ye ka ɲɛsin collectivités ma ani jamana bɛ lahala min na sisan bolofa kan ka kɛ ko minnu kan an k'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na ani baara kɛɲɔgɔnya min na kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔ cogo a bɛ se ka kɛ communication kɔnɔ cogo min k'a sɔrɔ an m'a fori ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ réunion kunba kun ye o de ye an y'a jateminɛ k'a fɔ AM président o ye le maire de la commune urbaine bon ensuite c'est le logeur de tous les maires donc accompagné du président du conseil de cercle an nana mairie commune bala bi ka na maire a n'a to ɲɔgɔn ko rencontrer pour que an ka ɲɔgɔn dɔn ani ka baara ɲɛbila kumaw fɔ jala ka bon commune 36 ka fara conseil de cercle kan a jama fana bɛ yen donc papier kan commune tɛ commune min dɔ c'est la commune viable donc n'olu bɛɛ nana ça veut dire que a ye les sommes di ne ma ou bien a ye espoir min na o de ye k'a fɔ décentralisation ko tɛ kulon ye Kucala yan les gens ont compris population y'a faamu ɲɛmɔgɔ y'a faamu a bɛ dɔn wa gestion kɛcogo la o t'a bali an ka ɲɔgɔn hakili lajigin n y'o de f'u ɲɛna n ko an bɛɛ ka baara ye baara kelen de mɔgɔw ka baara bɛ kɛ baara kelen ye mais a compartiment de bɛ yen. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Kucalakaw ka commandant kura ni tun y'ale kan a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kun tɛ dɔ ye ka se ka ɲɛta k'o sabati ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya dɔ taara ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'olu ye maa cololenw ye dɛsɛbaatɔw seli hukumu kɔnɔna na ka se ka taa dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛ suma misi seegin bɔɲɔngo o kɛra faraɲɔgɔn kulu ye min ka dɔn tapital pulaku ka taa se kulu wɛrɛw ma a dɛmɛɲɔgɔnya in kɛra cogo jumɛn de la min ka dɔn k'a fɔ siselakaw furumuso Asuma Bari b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Association saba de jɛra bi ka nin dɔ in kɛ ka fara tapital pulaku kan n'o ye yiri wɛrɛ pulaku ye ani pinal ful wɔdɛ bɛ donc anw de jɛra ka nin fara ɲɔgɔn kan ka na tapital pulaku voir an'an ka ɲɛmɔgɔ donc an ko k'an bɛna comme d'habitude san o san an bɛ nin kɛ depuis déplacés nana misi den 8 de sɔrɔla an yɛrɛ nana n'i y'a ye an nana nin site in ka dɔ wɛrɛ tɛ dɛ fulaw ni dɔgɔnɔw de faralen don ɲɔgɔn kan yan an kɔni b'a yira jama bɛɛ la ko fulaw ni dɔgɔnɔw bɛ fa la u bɛ ba la a mana kɛ cogo o cogo a mana gɛlɛya cogo o cogo an de ye ɲɔgɔn safunɛ an de ye ɲɔgɔn ji ye donc nin ko in mun filɛ nin k'a bɛ ban don dɔ la a bɛ ban o la an nana nin suite na k'a tilan dɔgɔnɔw ni fulaw ni ɲɔgɔn cɛ an ko bɛɛ ye kelen ye wa an b'a fɛ bɛɛ ka anw ka exemple ɲɔgɔn de ta nin de bɛ jamana in basigi an bɛ ka fɛn fɛn min kɛ an b'a kɛ pour que ka jamana basigi an y'a di site 8 de y'a sɔrɔ ɲamana yan nɔ fɛn 30 mètres la yan nɔ fulaw ni dɔgɔnɔw de jɛra yan nɔ fɛn dir'u ma yan saba dir'u ma yan nɔ dɔ dira Senu dɔ dira Zantigila dɔ dira Kasela ani Tɛntɛnbugu dɔ dira Kalabankura dɔ dira Muntugula a dira olu bɛɛ de ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun y'a Asuma Bari a y'a fɔ cogo min na tɛgɛdiɲɔgɔnma de ye ko bɛɛ lajɛlen kunba ye an ka jamana ka se ka bila basigi minɛ kɔnɔ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen seli hukumu kɔnɔ la
yɔrɔ caman bɛ hali gɛlɛya bɛ baaraw kɔni olu bɛ sabati yɔrɔ caman na ɲinɛ Mamadu Samake ale bunumuna ka taa yɔrɔ dɔw la Fanda coiffure a taara ɲininkalikɛ ye maa dɔw b'u hakilila di an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Madame Traoré Fatim Bamba. Ne nana Fana ka salon na n y'a dɔn tɛ kunun jama sɔrɔ ne taara n ka tobili kɛ n segintɔ la n nana salon na nana n ka kalemi ta sisan n bɛna taa n kun ka labɛn sisan salon nana kun dilan tranquille minan kɛnɛ séparé. Salon ta ani nata bɛɛ sɔngɔ kelen? A bɛɛ ye sɔngɔ kelen foyi ma fara a kan a bɛɛ ye sɔngɔ kelen hali seli tɛ a bɛɛ ye sɔngɔ kelen parce que Fana fɛ yan vraiment an wasala parce que seli don seli tɛ ne bɛ maquiller yan ni fɛn bɛɛ bɛ kɛ yan maquillage minnu bɛ kɛ tɔw la 1000 i b'a sɔrɔ 600 ta ni nana Fana fɛ satisfaction bɛ vraiment donc ne yɛrɛ depuis ne ye maquillage siɲɛ kelen ne ma yan bila fɔlɔ. Ne tɔgɔ Awa Nura Sangare ka bɔ Ɲamana. Ne nana Fanta coiffure la ne bɛna Fanta coiffure la ça fait plus de 10 ans. Ne bɛ na n ka maquillage kɛ n bɛ n kunkolo dilan n bɛ manicure pédicure tiɲɛ yɛrɛ la ne nimisi bɛ wasa yan. San o san ko kura de bɛ don Fanta coiffure ka kow la ale de bɛ bɔ ni modèle kuraninw ye maquillage modèle kuraninw ka kan na. Ne fɛ bɛɛ ka na Fanta coiffure visiter parce que yan i bɛ maquiller ka ɲɛ fo ni bɔra bɛɛ bɛ kule i la pour que i ma wari caman bɔ. A baloran ka fɔ ni tu ye minnu bɛ na clientu minnu bɛ na ka segin kɛ o kɔfɛ a ye ɲininkali kɛ ka ɲɛsin Fanda yɛrɛ la an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Madame Kulibali Fanta Diko ne ye salon baarakɛla n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Yirimajɔ ma a ɲɛsin station Kɔndu ma Yirimajɔ sugu yɛrɛ o kɛrɛfɛ ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen. Ɲinɛ kun baara a ko bɛ cogo di aw bolo ɲinan? Ɲinan kun dilan an kun hakili la n ko marché tɛna kɛ n ko amariko bɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔw la mais o m'an bali k'an ka marché kɛ an y'an garisɛgɛ sɔrɔ mais gɛlɛya dɔɔni kɔni bɛ yen o yɔrɔnin bɛ na parce que ne ka salon filɛ nin ye seli don seli tɛ o Fanta bɛ baara kɛ ni prix kɛ yɔrɔ min n bɛ baara kɛ n'o de ye toujours parce que client kɔrɔw de bɛ na ne fɛ cogo min na kuraw fɛnɛ bɛ na donc n tɛ gɛlɛya kɛ événement ninnu bɛ yen n tɛ sɔn ka gɛlɛya kɛ n bɛ baara kɛ cogoya min na kɔrɔlen n bɛ ka baara kɛ alihamudulilayi mɔgɔw bɛ na an b'u ka baara kɛ u bɛ satisfait u bɛ taa fɛn caman bɛ kɛ ne ka salon na yan an bɛ kunkolo dilan kunkolo qualité bɛɛ tatouage bɛ kɛ ne fɛ yan sɔniw bɛ d'an fɛ yan ɲɛsiniw bɛ don yan maquillage bɛ kɛ Fanta coiffure la an bɛ kɔɲɔmusow maquiller robe de mariée b'an bolo chaque feereta b'an bolo sabaraw b'an bolo fɛn caman de bɛ Fanta coiffure la muso kɔni n'i donna yan nɔ a ka gɛlɛn i ka bɔ k'a sɔrɔ i n'i diyaɲɛ fɛn dɔ ye welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin balimamuso tɔw ma minnu ka baara kɛra salon baara ye u ka clientw nɛgɛ ka clientw accueillir ka ɲɛ ni mɔgɔw taara fɛnɛ an ka essayer k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛ i mana kɛ patron ye cogo o cogo i ka apprenti suivre u mana baara kɛ cogo o cogo to k'a lajɛ ni min ma ɲɛ i kana to ka bɔ i ka baara yɔrɔ da fɛ fiyewu o ye mɔgɔ ka yɔrɔ lasegin kɔfɛ an k'an jija an ka baara ɲuman kɛ o de bɛ clientw sama ka sa o ye ne ka ladilikan ye ka ɲɛsin n balima tɔw ma minnu ka baara bɛnna salon baara ma. An balona ka fɔ ni tun ye Fanta kan ye a fɔra cogo min na gɛlɛya bɛ tiɲɛ don nka u kana baw bila ni ka gɛlɛya ni ka dɔ fara kɛ o y'a kunba de ye yarabi ala la kɛnɛya kɛlɛ in sabati an caman n'o kɛra kɛta o bɛ don bala n'an bɔra ye an bɛ taa jamana ko Kanada Umu Dambele mun b'e bolo. An karamɔgɔ an taga Faransi jamana kan ka kɛɲɛ ni Faransi jamana kalata tɛmɛnen kɔ ye politikitɔw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna bolo di ɲɔgɔn ma wasaden kalata labɛnw na walasa k'u bɛɛ lajɛlen ka se ka don wasabulon kɔnɔ u ka jamana joli la n'an bɔra nɔ farajɛla jamanaw u bɛ ka fɛɛrɛw ɲini ni Irisi jamana ye u ka tajiko la EDEP kuranko na minisiriw ye ɲɔgɔn ye kɛ Belgique ka sababu kɛ ko gɛlɛya ko o ni sigite bɛ o de kama EDEP kuranko na minisiriw bɛ wuli ka jɔ la Irisi jamana fɛ walasa u ka se ka taji sɔrɔ n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan halisa François Compaoré n'ale nɔ minɛlen tun don kunnafoni dila Norbert Zango ka fagali ko la farajɛla tɔnbaw y'a jira k'a fɔ ko kiri min na segin adamadenw ka hakɛ lafasali kɔlɔsili la a jirala k'a fɔ ko seereyaw caman sɔrɔ la Burkina marabagaw ye lajɛrɛ kɛ tarata don k'a jira k'a fɔ ko François Compaoré k'a sɛbɛntiyara k'a fɔ ko kura k'a bɛna kiri n'an bɔra an taga Nigeria jamana kan État islamique jatigɛ walekɛla kulu u binna maa dɔw kan ni dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna la a kɛra Nigeria kɔrɔnyan fanfɛla fɛ a kɛra sababu ye maa 7 ɲɔgɔn bɔnɛna o ni na nin waati na Nigeria marabagaw bɛ wuli ka jɔ la ka se ka ni binganiya wale in kɔn an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kiri an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka basi lafiya ko sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la an ka jamana ka kolosuma an ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ kɛbaaw jadi wala tigilamaw k'u ye fɛrɛ bɛɛ kɛ mura gɛlɛya kɔfɛ ka se ka taa maaw gɛn ka bɔ mura ko mura kɔni maaw kɔni ka don ka fɔ camanba jama y'i yɛrɛ ta an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ala ka bila basi minɛ kɔnɔ